e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500,000 ye i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Juma ye septembre kalo tile 16 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an minnu b'a filɛ sanga an n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kan la kunnafoni min aw b'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi fɛn min ye Ivoirien ka jamana marabagaw ye olu ye sigiden kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ septembre kalo tile 14 tɛmɛnen san 2022 min n'u ka kuma fanba n'ale bolila u ka fintigilaka minnu minɛnen bɛ anw ka jamana kɔnɔna la yan nɔ n'o ye maa 49 ninnu ye sa min n'u minɛna ka bi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba la Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ sa kuma yɛrɛ fanba bolila fɛn min kan ni o y'u ka fintigilakaw ye an ka jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye u ka kuma minnu ni u y'a fɔ u ka kuma kunbɛyɔrɔ olu la sa ni o ye u ka Côte d'Ivoire fɛn min y'u ka conseil de sécurité ye ni o y'u ka lakanako kumaw ye ni a fɔ septembre kalo tile 14 n'u y'a kuma yɛrɛ ni ka ale cari septembre kalo tile 15 n'o bɛnna kunu alamisa ma an ka jamana marabagaw fana ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ o kunu kelen na ka kalan kunu sɔrɔ an ka jabaranin soba o kɔnɔna la min ni u y'a yira k'a fɔ ko u ye ninnu ka kumakan u y'a mɛn fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye ni ale anw ka jamana ale ye marabaga ye a y'a yira k'a fɔ kumakan in kɔnɔna la sa k'a fɔ ko ale kɔni tun ye a yira Ivoirien ka jamana marabagaw la k'a fɔ an yɛrɛ kɔni ye u ka maa dɔ n'o y'u ka musolaka 3 ye ko o di u ma o ditɔ u ma sa a y'a yira Côte d'Ivoire jamana marabagaw la k'a fɔ ko an fana ka maa bolilen dɔw kɔni fana bɛ u ka jamana kɔnɔna la k'u k'a lajɛ ka o kow ni ka o lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma de kɔni fɔlen sa fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana marabagaw ye o kuma ta ni k'o bayɛlɛma k'o kɛ sugu wɛrɛ ye k'a fɔ ko anw ka jamana marabaga kɔni bɛ fɛ ni ka olu ka finitigilakaw ka o falen anw ka maa minnu bɛ u ka jamana o kɔnɔna la ni o ye falen ye ko b'a yira k'a fɔ k'u kɔni kelen n'u ka olu ka finitigilaka min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la nɔ ko k'olu jaso ko in kɔni bɔra kiiritigilamaw olu ka bolo kan an ka jamana marabagaw ko k'u bɛ fɛ k'a bɔ kiiritigilamaw ka bolo kan ni k'a kɛ ko sugu wɛrɛ min ni u y'a ɲini k'a lase CEDEAO ma olu ka kɛnɛ kan anw ka jamana marabagaw ka fɔla ko kura ko olu kɔni tɛ n'u yɛrɛ ye CEDEAO ma ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔnɔna la wa u ye kangaramada kɛ ni ka ɲɛsin CEDEAO jamana marabagaw ma k'a fɔ ko maa o maa k'i y'a laɲini ka kojugu ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'a sababuya kɛ anw ka jamana ye jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya o b'a bolo wa an ka lakana ani an ka basigi an ka jamana kɔni ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye o de ye wa an ka jamana marabagaw ka fɔ la ko u kɔni tɛna jɛ ni maa si ka bagabagalikan ye walima ka kojugu ta k'anw ka jamana ni ka ale sɛgɛrɛ.
minisiri ɲɛma ka waati kunguru nɔ labila ni o ye kolonɛl Abdoulaye Maiga ye. Kolonɛl Abdoulaye Maiga ale kɔni wulila kunu ni ka i kunda Grande Bertankaw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan n'u ka sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ Cité du Niger o kɔnɔna ma. Ale kɔni wulila ni ka taga seereya ni ka o kɛ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka sababuya kɛ la reine Elisabeth den ni ale kɔni tanyana septembre kalo tile 8 tɛmɛnen san 2022 Ecoskaw olu fɛ yen nɔ ka si to san 96 la. Minisiri ɲɛma nɔ labila ale ni maa min kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o de Abdoulaye Diop ye. Abdoulaye Diop ale anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ ɲɛnabɔli minisiri ye o ye. Maa min ye u bisimila sa o de ye Iliyaka Malaki ye. Iliyaka Malaki yɛrɛ ale kɔni ka baara ɲɛsinin bɛ o de ye u ka lasigiden so kɔnɔna ye sa ka se ka u ka kow ni ka olu ɲɛnabɔ. Lakana tigilama minnu ni ulu kɔni tun bɛ degedenso o kɔnɔna la sa minnu ni ulu ye contingent 2021 maaw ye u ka degeli kɔni ale nɔgɔyara a maa tun bɛ t'i jɔ maa 10 ani maa 854 la a maa fanbaw yɛrɛ kɔni ye l'armée de terre n'o o ye duguma kɛlɛkɛlaw ye ka taga se garde nationale ma gendarmerie nationale n'o ye tɔnbolomaw ye ale ni police nationale ka taa se tasumafagalaw ma n'o ye protection civile ye u ka ni degeli kɔnɔna la sa a bɛnna kalo 6 o bɔɲɔngo de ma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni sa fɛn min ye duguma kɛlɛkɛlaw sa o maa tun bɛ t'i jɔ maa 600 ani maa 100 ni maa 50 la fɛn min ye polisi maaw ye sa a maa bɛ t'i jɔ maa 3,000 ani maa 200 ni maa 50 la protection civile maaw tun ye maa 1,000 ani maa 2 ye o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la sa fɛn min ye centre senu maaw ye sa olu ka maa talen bɛ t'i jɔ maa 1,000 ni maa 200 ani maa 50 la an ka ni maa ninnu yɛrɛ sa u ka ni bɔli na sa a yirala ka fɔ ka u to u ka formation ale kɔnɔna la n'o y'u ka kalo 6 degeli yɛrɛ ye sa ni maa ninnu u ye kalan caman ni ka o kɛ a kɔnɔna la kalan min ni ale bɛ tali kɛ kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu minɛcogo kalanu olu kan sa ka taga se fɛn min ye finitigilakaw yɛrɛ ka baara taabolo caman u ye kalan caman kɛ ni baara ninnu olu kan. An bɛ taa Banyangarakaw fɛ yen nɔ Banyangara ale bɛ anw ka jamana camancɛ bolo yan fan fɛ o la sa fɛn min ye nin wagati in na kɔni bɛnbaliya kɔni ale yakubalen bɛ kosɛbɛ Banyangarakaw olu ka dugu o kɔnɔna la ka kɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale kɔni kolomu karili baaraw ni olu kɛra sa ka bɛn fɛn min ye bɛn ani kelenya dɔgɔkun yɛrɛ sa n'anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye n'a y'a baaraw kolomu kari kunu o kunu kelen in fana na sa fɛn min ye Banyangarakaw ye olu kɔni tora u ka yirisu o ju fɛ sa ni ka sigi ka kuma ni ka o kɛ ko walasa u yɛrɛ ka dugulamaw bɛ se ka sigi ka fɔ ani bɛn ni ka o kɛ ka sababuya kɛ u ka dugu yɛrɛ mago bɛ o de la sisan nɔ. Ko kan kibaru la ka kunnafoni ni ka o kuncɛ sa an bɛ taa Kongokaw ka jamana o kɔnɔna la u ka bolimafɛn bɛ yen nɔ ni ale kɔni bɛ taji ni ka o ta n'an ko ma nazarakan na ko camion citerne ale kɔni tora boli la sa ni ka tasuma kɔni don a la ka a pɛrɛn tasuma kɔni donna la ka pɛrɛn sa a kɛra sababu ye ni ka maa caman ka olu de bɔnɛ u ni na maa caman fana bɛ yen nɔ ni tasuma yɛrɛ kɔni ye olu sɛbɛkɔrɔ jeni a kɛra araba sufɛla ni ka dugujɛ alamisa sɔgɔmadafɛla o la Kongokaw ka jamana o kɔnɔna la sa an bɛ dugawu kɛ ala ka u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ta yala ala ka barabara dali nɔgɔya ye maa minnu bɛ yen fana ni olu joginna ala ka nɔgɔya k'u ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de ye bi jumadɔ in na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛndo inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jikɔrɔma dodoba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya min ni a nana tungarankew lafiyali kama sojɔko la k'i to tunga fɛ ka so min ka di ye k'a jɔ ba maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ni mansɔn ma kɛlɛ i n'i ka sokɔnɔmɔgɔ ma kɛlɛ k'u y'i ka wari dun i ka siman yuruguyurugura i ka cɛncɛn yuruguyurugura ni si tɛ tunga lafiya ma olu ka baara la u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya ale ni kilennenya o de kɔnɔna la o tuma la a ye boli biribiri aw ka sen fa ni ka se tunga lafiya ma walasa u bɛ se ka aw ni ka so ni ka o jɔ ka da aw ma cogoya min na terrain de b'i bolo a bɛ waati caman bɔ terrain ye titre foncier de ye walima permis d'occuper de don o ka nɔgɔn kosɛbɛ a tɛ k'a di tunga lafiya ma i ka tila k'i sen don u ka sojɔ pari o la n'an ko ma ko tɔn o tɔn yɛrɛ bɛ kɛ cogo di kalo o kalo i bɛ musaka ni ka o de bɔ villa simple ka taga se
villa duplex o ma u b'o jɔ ni ka d'i ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile bɛ taa ni ka d'i ma o ye villa simple 3 chambre salon ye kalo 7 o kalo 7 maa kelen ka so tile bɛ taa ni ka d'i ma n'o ye villa duplex ye Tunga Lafiya ale nana tungaranke olu lafiyali le kama aw k'an bɛ tɛnɛn don inshallah